ka sɔgɔmada fɛ foli di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan ka anw lajɛ renouveau ka cɛkɛminɛw sanfɛ an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka danaya la ka ɲɛsin nin kumaso in ma walasa ka aw kunnafoni sibiri o sibiri nin ye laada ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan min kɛnɛ kan an b'a wele ko 7/7 ale bɛ kuma jamana kunkan ko ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidilaw ani kunnafoni baarakɛlaw o la nin dɔgɔkun in kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ babu kɛta cayara kosɛbɛ caman bɛ se k'a fɔ minnu na nka an ye damadɔni sugandi olu la ka se k'an nɛn don olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ diɲɛ seleke naani tɔnba olu tun bɛ lajɛ la dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen dɛnɛ tarata ani araba a kun cɛla ni bolo kalata ye kalata min n'o o tun b'a jira k'a fɔ an sɔnna walima an ma sɔn mali fana ni sen yera o ko la an bɛna hakilina miiri kɛ o kan n'an bɔra yen nɔ kulu maripatigi kɔrɔ ACIA olu fana ye bataki bɔ ka gouvernement hakili larawe ka kɛɲɛ ni lahalaya minnu bɛ sen na olu ta kɔfɛ sema mɔgɔw fana ye bataki bɔ an bɛna hakilina miiri kɛ o kan min ye minisiri min n'o ɲɛsinnen bɛ dugukolo ani duw tilaliko ma ale fana kun ye waleya min kɛ ni o kɛɲɛna ni logements sociaux olu dili ye ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ an bɛna nɛn don ninnu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ maa welelenw sɔgɔmada in na Salifu Jara ka bɔ Mali Acti la Salifu ni ɲankuma foli lase an filɛlibaga n'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma n'o tɛmɛnen kɔ an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw ma minnu tora kɛlɛko in na ani fɛn fɛn n'o bananen don an bɛ nɔgɔya da kɛ ka ɲɛsin olu ma amina yarabi Sori Ibrahim Diallo ka bɔ renouveau la Sori i ni ɲankuma kaba n bɛ fo ka ko debatteur bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ filɛli la minnu bɛ lamɛnni na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen fo ala ka hinɛ lamɛnsu bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana tigilamɔgɔw ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen na minnu jigunnen don ala ka nɔgɔya kɛ bana la ala ka jamana basigi Basaro Haidara Basaro ka bɔ Amapula Basaro i ni ɲankuma Isa n b'i fo ka an barokɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo filɛbagaw lamɛnbagaw technicien radio ɲɛmaaso mɔgɔ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma Isa ka kan fara toɲɔgɔnw ta kan ka foli lase an ka finitigiw ma u bɛ cɛsiri min na jamana lakanako la an bɛ u fo la minnu fatura an bɛ tasi bila kɛ u y'ali bi ka masa Arahamani deli ala ka badabada dali ka nɔgɔya u ye Isa k'a fɔ jamana in a bɛ jɔ ala sɔnna a bɛ jɔ ala sɔnna Lasine Buwa Jara Lasine i ni sɔgɔma an ba ni sɔgɔma Isa an bɛ an filɛli kɛ jama bɛɛ fo an bɛ baarakɛɲɔgɔn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo technicien radio baarakɛlaw télé baarakɛlaw ka fara an tɔɲɔgɔnw ta kan an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw minnu ntanyana u tanyana faso de fasoba Mali o siratigɛ la an bɛ tasi bila k'u ma minnu nun tir'a la ala ka hinɛw la ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ala ka yafa k'u ma banabaatɔ yɛrɛ fɛnɛ ala ka kɛnɛya sabati o la amina dɛmɛw bɛɛ lajɛlen aw ta kan k'a da minnu ni olu t'a kalama Mali armée Mondoro ni o bɛ Douentza mara kɔnɔna la Mali armée kɔni binna kɛlɛcɛla yen nɔ kunnafoni minnu sɔrɔla o ye ka fɔ hali n'o y'a sɔrɔ dangarila banbanciw la kosɛbɛ nka dangarila an ka armée cɛdenw fana na hali n'o y'a sɔrɔ gouvernement yɛrɛ ye mɔgɔ da hakɛ dɔw fɔ nka an y'a fɔ kabi wagati damadɔ n ko surasiw mana ntanya an tɛ o kɛ baroda kun ye ka sɔrɔ kɛ o ye ko min ye an ka Mali armée bɛɛ lajɛlen de jɛ i kɛra politique mɔgɔ i kɛra kunnafonidila o tɛ polémique kun bɔ an bɛ se ka min kɛ o ye ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin u ma ala ka lahara sɔn sumaw ye u fatura min na o ye faso kumabɔli de ye ala ka u kɔ a nɛɛma to u kɔ ye o la an bɛ o tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ y'a fɔ ka fɔ ka tile 3 dusukasi yira n'o ye deuil national ye k'a daminɛ sibiri donya in na fo ka taa bila ntɛnɛn na o la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'o baaraw bonya o la jamana kunkanko wɛrɛw ye min ye o ye ka fɔ min ye an ka babuba fɔlɔ ye o ye Ukraine ni Russie la olu karilen don ɲɔgɔn na Nations Unies tun bɛ lajɛla ka kɛɲɛ ni o ko ye o ko hukumu kɔnɔ i b'a ye ka fɔ jamana 100 ani jamana 93 Nations Unies jamanaw la jamana 141 olu sɔnna ko Russie la bɛ ka ko min kɛ ko olu ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini jamana 5 olu ko ko Russie la bɛ ka ko min kɛ ko wale jugu tɛ jamana 35 ni Mali bɛ olu fɛ olu y'u yɛrɛ minɛ Sori Ibrahim Diallo bon kaba diɲɛ tɛ Nations Unies ale de bɛ yen gɛlɛya mana na diɲɛ fan fan pankukulu in ko kan ka wuli ka fɛɛrɛw sigi sen kan basigi bɛ se ka na cogo min jolibɔn bɛ se ka jɔ cogo min o fɛɛrɛw olu bɛ o kama ni min kan ka kɛ kɛlɛkun ye u bɛ wuli ka o fɛɛrɛw fana sigi sen kan an ye min kɔlɔsi Russie la
kɛlɛ min bɛ senna sanga in kɔnɔ Ukraine ni Russie sigili tun kɛra o de kan fɛrɛw bɛ sen kan ka ɲɛsini ka ta u ka kɛwalew ma jamanaw ka prononcer min bɛ ka kɛ Ukraine na Russie fɛ ni binkani don walima ni binkani tɛ mun bɛ se ka kɛ o ɲɔgɔn ye de tun bɛ sen na Conseil de sécurité la Mali ye position min ta ne bɛ intéressé Ukraine ani Russie ka kɛlɛ na ka sababu kɛ an yɛrɛ ka jamana marabagaw kɛlen bɛ ka yani an ka don Mali ka position kɔnɔ d'abord résolution yɛrɛ ka fɔ k'an ka sigi ka hakilina miiri kɛ a ka ɲi wa a man ɲi e bɛ hakilina jumɛn sɔrɔ o résolution yɛrɛ kan non résolution in a man ɲi o kaba résolution man ɲi résolution man ɲi ka sababu kɛ jumɛn ye n'i ye jateminɛ k'a la Russie bɛ kɛlɛ min na a bɛ k'a yɛrɛ lakana de ka tila ka Ukraine yɛrɛ fana lakana parce que fɛrɛw bɛ sigi sen kan ka position jumɛn de kɛ autant a kan ka mun de kɛ bi o fɛrɛw de réunion bɛ o de kun kan donc Russie bɛ ka min kɛ moi je crois que ɲɛ tɛ kɔlɔlɔ la an bɛ segin ka na komi i ko ko Mali ka position an bɛna o kan e hakilina ye jumɛn ye résolution kan ka sɔrɔ kɛ résolution ye condamné ou n'est pas condamné résolution in n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a hakilina a bɔra Union européenne de la ka Ukraine far'u kan ka taga ko min bɛ Russie ni Ukraine cɛ o kuma bɛ se ka taa fɔ Nations Unies la cogoya min na résolution in soit vote fɛn kɛra soit i bɛ sɔn résolution in ma soit i b'i ban ma soit i b'i yɛrɛ minɛ o possibilité saba de tun bɛ yen n'i ye résolution in ta k'a lajɛ résolution in yɛrɛ tɔgɔ ko agression contre l'Ukraine donc résolution in tɔgɔ de bingani wale min bɛ ka ɲɛsin Ukraine ma donc n'i y'o ta k'o lajɛ déjà hali o tɔgɔ in yɛrɛ la i b'a dɔn k'a fɔ ko résolution in a kuma ka ca mais hakilina in ka ɲi parce que hakilina in au début a kun ye pour que min bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na i b'a ye k'a fɔ résolution in a vote bannen kɔ i b'a ye k'a fɔ u ye résolution in ye mun fɔ résolution ko de ko Russie parce que vote min kɛra vote fanba taara nin fan fɛ u y'a yira de k'a fɔ Russie olu ka kɛlɛ dabila sisan wa ka sɔrɔ sans condition ka sɔrɔ u ma laɲini foyi kɛ foyi ma b'u u fan fɛ donc kɛlɛ yɛrɛ tɛ u ka bingani dabila ka ɲɛsin Ukraine ma l'agression o tɛmɛnen kɔ ka bɔ résolution ye mun wɛrɛ fɔ résolution ko u bɛ Russie ka acte condamné acte min na ni Russie y'a yira k'a fɔ ko u ka bombe nucléaire u b'o bila en alerte ko u b'o fana condamné donc o résolution in n'i y'a ye k'a ye i b'a fɔ ko résolution in a bɛ bɛn sira de ɲini mais o bɛn sira a bɛ dépend i bɛ résolution in ye k'i to position min fana la e b'a ye cogo di ne bɛ résolution in ye cogoya min na ne b'a ye k'a fɔ résolution in a bɛ Russie a kun de ka se ka Russie kɔn u ka se k'u bɛ min na u ka se k'o latigɛ Basaro ye dara k'a fɔ ko Union européenne comment on appelle Nations Unies na conférencier fila il y a la conférence, comment on appelle, Conseil de sécurité, qui regroupe 15 États, avec 15 États là, Douroubé qui sont là permanemment. Il y a aussi le Conseil de sécurité, ni Djamana Baby Jeresorokula. Et aussi, Ukraine ils ont essayé d'abord, c'est-à-dire les pays européens, notamment l'Angleterre et la France, ont essayé qu'à la résolution, il faut le Conseil de sécurité de là. Au Conseil de sécurité, là, ils ont été bloqués par, je crois, une fois, ou bloquera la résolution là, parce que il va donc qu'on a là. Si un membre permanent, comment on appelle, décide de ne pas voter pour, de voter contre, la ligne est mise au Tika la Walia. Donc, on a fait nous communiquer qu'à Iraq, qu'au Russie avec un minke, ou Jota Binkani là, Russie a résolution est bloquée. Donc, ils ont décidé cette fois-ci qu'à la Nations Unies là, qu'à élargir, qu'à Jamana Bewele, pour que Begana qui fait la foi à Mana, qu'à Bejatemene, il va côté du Mena. Donc, au côté de la Issaïbaye, nous comme ça parce qu'il faut aussi remarquer que voter na Jamana Tanfla, notamment il va être Togo, Maroc, Olukunte, Salkono. Ni chiffre il va sur 193
pays, c'est 181. Donc il y a 12 pays qui n'étaient pas dans la salle. Donc là, ça, Jamana Bina, Keme ani Bina Nikele, on lui a ira comme mega kebi Russie là, Ukraine a Russie fait, Kokodo, Komini à Beninté. Et il faut pousser encore la réflexion plus loin par rapport aux 5 pays, ni Conseil de sécurité, ni membre permanent, mais au Lubulu, vote au Lubulu. Il va y Nani, qui a résolution, ça va, on voter pour qu'il abstenu, qui est la Chine. Parce que, la Chine, c'est une puissance en termes de normes et même nucléaire, ni aller à Kobe Jatimine, Kosebe observateur au fait qu'à Chine est positionnée. Et notamment avec la guerre nucléaire, Chine me côté du maintenant. Nous avons vu que la Chine a été un pays qui s'est dit neutre à la résolution qu'on n'a pas voté et pour la Russie et pour les Occidentaux. Maintenant, je crois que il faut Ukraine a ni wagati jumɛn k'a bɛ don OTAN na. Je crois que kuma bɛɛ bɛ wɔrɔ in nɔfɛ. En 2014, l'Ukraine a été une partie de l'Ukraine a été annexée. En 2014, Ukraine bigira Ukraine na ni y'a ka dugukolo yɔrɔ dɔ minɛ a la wajibi fanga la n'a fɔ ma ko Crimée Russiw fɛ. O kɛra 2014. Au kɔ belle condamnation que la Russie a été sanctionnée financièrement par, comme on appelle les Occidentaux, notamment les Européens, au cofé, fouille massé à boire. Isa, et d'outigito, mam messie là, n'est pas d'oudin qu'elle mine il a. Il doit marquer n'y avait flower là, nous, Lugan, ni donné si. Il s'est bien monégé. Il va dire, mais pas au Ninier là. La Chine, bon. Isa, merci. Nga débatteur to nu beka kuma ko fait oui kuma chama fo effectivement résolutionner moi j'abonde dans le sens de Salif et résolution Koyimando et puis encore je dirais que l'ONU est dans son rôle parce que l'ONU a sigira dien tomba mo a sigira de pour que ka ben ça va ti dien kono bon kele be fa on fa o ya le fait colade donc Trabolo munu mesaka na ni kele dablali jamana ni ɲɔgɔn oni ka bara odi résolution tali Russie contrôle ko ɲuman de do parce que abi komi sisan ni oni tuma résolution ta abi komi sisan oni maka barake mais e bolo Russie be bingan de la sac Russie be bingali la je crois que Russie be bingal en fait ni ye kuma inta kalage doni dongomane de quoi autant Russie quelque part Russie ba jo fait autant avec agression fenena basaro boraka fo c'est ça effectivement il y a doute que ni donna de kelemine flower be anyabola avec fait ko fenemine donc et doute que tu be munega il préparer mais est-ce que il avait du de onde no fait est-ce que il là te ka anyini kuma yere be bi no fait autant kana na sika ale ka karanga dala justement nyo de fongo et dondroni dongomane do Russie be a jo fait rodola. Mais par contre, parce que Russie fait n'avait protéger. C'est sûr que ni autant Siraka Ukraine do akadia kulukono. C'est sûr que obe boda de autant makase kana aka quelques minutes installé Russie. Et non donc la Russie devient vulnérable. À tout moment Russie fait n'avait envahi autant pays ou fait nous États-Unis ni France ni Allemagne. Donc Russie fait n'avait protéger de. En fait quel monde il y a une clé de. Il recevait une clé de là. Mais à qui comme il recevait qu'à bi ou qu'à té parce qu'un bouc à fin de notre fait ou quoi n'a follow de notre fait qu'à entraquer qu'à canter au fin de. Aïe, sorry Pam Diallo. Kaba avec Foko la guerre c'est la prévention. C'est-à-dire que Niasigi. Si Niasigi ou les hauts des clés quoi. Il recevait clé minabi. Si Niasigi clé de donc. Autant ni aka ananas sigi Ukraine. Avec minke Russie là. Donc, si nous avons des barreaux au Calais, et puis, en Canada, l'aide au Caire fait le contrat, Ukraine fait, qu'il faut attendre Outana, ni Russie. Après, l'aide au Canada. Maintenant, Conseil de sécurité, les 5 pays permanents, nous et votre quai. L'Ukraine est un pays souverain, donc nous, les décisions, nous, Coco, Aya, élément au Fana. Le bec à mes faux, Poutine,
a ye kankari da depuis wagati jan mɔgɔ bɛ ka bin Russie kan u bɛ ka bin Poutine kan président i bɛ fɛɛrɛw de tigɛ don nalenw na k'i ka jamana lakana a b'o fɛɛrɛ jɔrɔ bi an bɛ ka fɛn min kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ est-ce que an bɛ se ka t'o soutenir yɔrɔ wɛrɛ kɛlɛ min bɛ ka kɛ aujourd'hui a ye frappes jateminɛ dɔrɔn an bɛ ka ingérence de kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ko maa wɛrɛw bɛ ka b'u ka jamana kɔnɔ ka da don an ka jamana kɔnɔ ko kuma la e bɛ ka t'o défend fan wɛrɛ où est la logique? non i m'a faamu bɛnkan dɔ bɛ Ukraine ni Russie cɛ OTAN nali ko la Ukraine o bɛnkan i bɛ t'o de kɔnɔ mais bɛnkan tɛ mɔgɔ fila ya sori bɛnkan ye mɔgɔ fila de e ne bɛnna ko kan ni t'a la bilen ni wele ka tiɲɛ ko t'a la an ka progresser débat kɔnɔ an ka progresser débat voilà maintenant mais sori fɛn tɛ débat de don débat la donc interaction de don kuma de bɛ ne bolo i ja sori ka bɔ kuma la je vais dire ici ka bɔ kuma la o ye min ye bin de bɛ ka kɛ Russie kan à travers la politique de Macron qui est là à manipuler toute l'Europe, y compris les pays occidentaux aujourd'hui. Donc, en boucle les coup. Macron a qu'elle a les deux. Basaro. Non, je crois que moi, ça va lui donner quoi. Et n'est pas même machaman ko benkambe Russie Ukraine nyonje. Nya nyini modo fenga be. Sur la tête ko doga ke ga fuma fenga to moga fuma. Et nya nyini modo fe ngo benga mengu ga nyini kana. Maso. Ibaro minu ça. Et dans les années 1992, l'éclatement un peu de l'Union soviétique. Le chef d'état-major de l'armée américain. Le chef d'état-major de l'armée américaine. Au départ, il y a eu ala sona et éclatement mini ou c'est éclatement mercenaire. Ko ame ko sugu beke. Wala sa utanga na gere aula. Jamana mu ga yirma hora nyina aya duma me on me ko beke wala sa utanga na gere aula musila. Isa o ben o kuma kai abi Ukraine na engagé en quoi? Président tere c'est ben ka arrêté. Kuma kan ni fora état-major chef d'état-major américain de fait de l'époque Russie président ma beflani. Maintenant que Benganga sort Jamana rebe sigi bolo mi nga nama ko constitution en termes de droit. Non, pardon, l'aveu est une preuve matérielle. J'arrive ça nego ngo kuma kan mi ndo ala matérialisé. Les spécialistes ont dit que même à ma notifier c'est ben kan fouiti ça na kramino nyo la feria parce que ni kuma kan no fura kuma la be matérialisé ni sebeni ka do archive la kuma kan dron be matérialisé ni sebenu ni signature fouital ka dira ko kuma kan temena karsa ni karsa ja be sebendro ka. Il faut noter que c'est pas l'Ukraine m'a foré c'est les Américains qui l'ont dit. Isa au-delà de ça nous il faut sur ça même la constitution no be jamana sigi bolo fo avait fallu en fonction des intérêts du moment. En Mali là, nous avons demandé à ce que la France révise notre accord de défense. Ni mani France ni nyonche. Ni France au kate, kabna attaquer au kama isabe bamawa. Ay bingani tewa. Donc, il faut pas que Kumarola, anga Kumaro solo ke Kumarola minte bingani e juma isa. Le nerf du problème na nyesi ça. Au-delà de Nyemi Foforola. Au fait, l'Ukraine aujourd'hui avec son président actuel, il a décidé d'aller vers un régime comment on appelle un système économique ouvert. Qui fait que ça jamana bibi na prospérité ka bonko djugu avec yiriwa ko djugu et c'est une source de jalousie parce que Russie sigile nos systèmes économiques social minka isa c'est-à-dire jamana deun ka soro jamana bere ka soro do même namba dongo avec les oligarques russes c'est-à-dire minu ni pétrole dingue bubulu ka soro baraka bu mais baro Ukraine Russie djugu a développement tena pour Ukraine mais chugo mnambia en quelques années. Donc ni au sera ka yiriwa sura bena ke forcer bibina isa mina bina ni kele sur une nan kele même Poutine ka gestion tuya fait aka jamana don fait. Voilà pourquoi il faut contester au développement nejo sirala et s'il faut attaquer l'Ukraine pour cela je crois que quelle est bonne effectivement mais mo do fna ba ko est ka ba ni fuma nous de France 24 kuma oui non pour que kasika famu ni crise famu fika histoire doni ni fo akonnala en fait Ukraine ku URSS jamana do dew tiendo si je me rappelle bien Poutine en atuma fangala il a juré que il va reconstituer l'Union soviétique. L'URSS Kaba c'est couraille parce que l'URSS se tira en 91 avec la chute du mur de Berlin. l'URSS se tira. Maintenant Poutine Kalinkan dit
pays satellite fɛn fɛn bɔra Union soviétique jamana misɛnnin minnu n'olu bɔra ale bɛ n'u bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan donc je pense que Ukraine ka kɛlɛ nin fɛnɛ o fan dɔ o y'a aspect dɔ de fo mɔgɔw k'o faamu sisan an ka taa Mali vote la e bɛ Mali vote analyser cogo di jamana 193 la jamana Mali bɛ jamanaw fɛ jamana 35 fɛ jamana 35 minnu ni olu yɛrɛ minɛ e b'o analyser cogo di non mais Mali ka position ni je suis pour l'abstention hein e b'o faamu ne b'o faamu pourquoi parce que j'ai constaté que n'an an ye tarikuw lajɛ occidentaux ye Afrique utilisé tout le temps u ka kɛlɛw de kɔnɔna na prenons l'exemple sur la guerre froide au sortir de la deuxième guerre mondiale de 45 à 47 les deux blocs qui existaient c'était le bloc occidental n'o kun ye États-Unis kun b'o ɲɛmɔgɔya la ani pays européens ani bloc soviétique ni URSS fɛngɛ Russie kun ye o ɲɛmɔgɔ ye o bloc fila de kun bɛ ɲɔgɔn na mais o bloc fila u ye mun de kɛ u ye Afrique de essayer ka Afrique don u ka kɛlɛ la o fɛnɛ sababuya la il y a eu des clivages même au sein même de l'Afrique aussi parce que pays dɔw i n'a fɔ la Côte d'Ivoire le Sénégal les machin olu taara bloc États-Unis ka bloc fan parce que olu ye France ka lamɔdenw ye bon Mali ani jamana dɔw comme Bénin ni Togo olu kun bɛ bloc soviétique de fan fɛ donc a kɛlɛ a wolola fɛn mais au histoire pourquoi anw t'o assumer hali bi non le problème c'est que an ko o prise de position ni a ma nafa ɲɛ an ye au contraire parce que a ye bɛnbaliya de kɛ africains ni ɲɔgɔn cɛ mais est-ce qu'on n'a pas manqué de courage aussi non courage côté parce que moi je pense que l'Afrique a compris que c'est-à-dire se mêler dans les histoires européennes là ati Afrique analyser donc an m'an se b'u la k'u ka kɛlɛ kɛ ni fɛn min m'an concerné an bɛ don o la y a pas de souci est-ce que courage ma an ka mɔgɔw jɛ nin vote la soit en partenaire kɔrɔw ye mɔgɔ minnu ye ni o ye Faransi ye an bɛ voter olu ka résolution faveur la soit en partenaire kuraw ye Russie la ka minnu ye ni bibi in na bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ k'an kɛlɛ olu kama k'an assumer ka voter olu fɛ bon isa ni voting yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ Mali yɛrɛ kelen tɛ i b'a ye k'a fɔ voting yɛrɛ kɛlen a ye mun yira an ka farafin jamana kɔnɔ a y'a yira ko an farafin jamanaw an tɛ an bɛnnen tɛ ko kelen na parce que ni voting ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ farafin jamana kɔnɔ an tila anw de fara-farala n'o tɛ Union européenne bɛɛ anw ma taa côté kelen fɛ donc n'i ye o ta k'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ o caman n bɛ faamuya mun na dɔw b'a fɔ bon nin ye tubabuw ka kɛlɛ ye u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ donc mɔgɔ bɛ o miiri ten u caman y'a yɛrɛ minɛ bon dɔw taara u alliés nɔfɛ i n'a fɔ sinon généralement ni nin fɛn sugu bɛ kɛ anw Maliw ni fɛn ninnu on a l'habitude ka tugu tubabuw de kɔ parce que olu de y'an fa spirituel donc an bɛ tugu olu de kɔ i n'a fɔ nin vote in na an y'a ye cogoya min na Côte d'Ivoire tugura tubabuw ta kɔ Niger tuguru kɔ donc an y'o ye cogo min na Mali ka position c'est peut-être stratégique mais Mali ka position in an b'a ye k'a fɔ Mali ma sɔn ka parti pris kɛ a ma taa yan fɛ a tora camancɛ la peut-être que c'est pour d'abord mieux analyser la situation ou bien c'est peut-être que an tɛ fɛ k'an exprimer sujet ni on estime que en engagement mais est-ce que conséquence t'a la bibi na Russie min ne an jigiba b'o kan n'i y'i ban ka to ka faveur la est-ce que conséquence t'a la bon est-ce que tu es un partenaire sûr dans ce cas tu es un partenaire sûr parce que munna i b'a ye k'a fɔ vote na Chine ma voté contre Chine y'i yɛrɛ minɛ ni Chine position tɛ kelen mais olu y'u ka allié ye anw bɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ɲini de la mɔgɔ min b'an dɛmɛ kɛlɛ la bon anw bɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ɲini na c'est vrai je suis d'accord mais an ka position in anw fɛnɛ dɛmɛ Russie dɔrɔn tɛ k'an dɛmɛ jusqu'à présent Russie dɔrɔn tɛ o tubabu jamana dɔw wɛrɛw fana bɛ yan minnu bɛ EUTM ni fɛn mɔgɔ an bɛ ka dɛmɛ ou bien dɛmɛ sugu tɛ kɛlɛkɛ dɛmɛ dɔrɔn ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu b'an dɛmɛ hali wariko hali financement ta fanfɛla fɛ donc c'est vraiment pour moi Mali ka décision ça a été sage ça a été prudent. Basaro. Non, ça je ne suis pas d'accord avec Salif. Salif est mis faut moi sans la sifenega kuma dorobe qu'il faut important ou la clé. Bob dam le rodme Afrique kilente puis continent mini akun na makla voting sin fait. Ni Asie jatemne par exemple. La Chine qui est une puissance c'est abstenue. Chine m'a voté ni pour ni contre. Par contre la Corée du Nord a voté pour comme l'Érythrée en Afrique. L'Érythrée aussi a voté pour la Russie. Oui. Comme la Corée du Nord a voté pour la Russie. Quand tu regardes un pays comme le Japon, comme l'Inde,
l'Inde s'est abstenue aussi, mais le Japon a voté pour la résolution occidentale. Donc, Asif Farafara, comme nous les Africains. Maintenant, là où je ne suis pas d'accord avec Salvo, l'Afrique n'est pas le seul continent mis Farafarlen. Maintenant, pour l'Asie, on va revenir un peu en histoire. Depuis les années 1960, on a pris le Moro Keïta s'est déclaré comme État non aligné. Non aligné, même si dans le système de gestion sociale, on était socialiste et non capitaliste, mais on était non aligné. Donc, il y a contrairement à ce que la avait dit, moi je comprends le vote. Parce qu'on était non aligné, non aligné, ça veut dire qu'on était bloc ou flashy là. On n'est pas pour le bloc socialiste, on n'est pas pour le bloc non aligné. Donc, c'était la position officielle du Mali depuis 1960 et je précise même dans la gestion socialiste là. Maintenant il y a ta bitien là. C'est vrai que c'est difficile de comprendre. Sinon il y a la 1960 là, je comprends automatiquement qu'on est non aligné, on vote neutre. Mais il y a la bitien là, c'est une vote qui reste comme on appelle une vote surprise ou quoi. Parce que Malin Bep Megasika Mali a voté pour la Russie. Parce que au-delà même ça, il y a 4-5 semaines comme ça. Résolution de Guntara Tobou fait François fait contre le Mali. On est Russie ambassadeur ni Chine ambassadeur Ouélé quand fait la fouiller. Ils ont décidé de voter contre cette résolution et après en clair Ouélé après trancher le fait qu'ils ont voté contre cette résolution. Donc on n'a pas été courageux. Non, moi je ne dirais pas qu'on n'a pas été courageux, sauf que c'est une question comment on appelle, ça dépend situation mais est-ce que parce qu'il y a un faut ça comment un faut au fait Ukraine Ukraine avec la Russie c'est un peu semblable du cas Mali-France au fait. Donc voilà pourquoi il est extrêmement important de faire attention à la prise de position là. Parce qu'en soutenant aujourd'hui la Russie aveuglément souvent, on peut être tombé au piège clé avec la France dans les jours, dans les mois à venir. Donc voilà la prudence de nos autorités que je trouve très courageux et qui est nos autorités ont été d'ailleurs courageuses, sinon le Mali, parce qu'il s'agit de vote. L'abstention aussi en matière de démocratie, c'est une sorte de vote. Exactement. Mais par exemple, aujourd'hui, Bassaro Borakafo, quelqu'un a bloqué une résolution contre toi. Omar Kalo Flabo, il a eu besoin de ton vote. Bon. Non, la Russie n'avait pas besoin d'un vote de qui que ce soit. Non, il faut le dire, parce qu'il détient... Non, tu n'as pas... Emma Issa Fom. Avant fait quand même moi je pose la question. La Russie a voté contre une résolution contre le Mali. Sanction imposée Mali. Voilà, la Russie a voté contre, mais ce n'était pas pour les beaux yeux du Mali, ce n'était pas ça. La Russie n'a pas fait cela en contrepartie en disant qu'un jour le Mali va voter pour moi. Il n'a pas besoin de non, la Russie n'a pas besoin de ça. Voilà. Mais la Russie est stratégique. La Russie est stratégique. Parce que Russie ni ikra nga ko efleni ni ima fara qui prononcer kata chogo de la dron il be légitimité dit par exemple on mega min kele en quoi il be to contrôle la on mega mun kele no o ingérence ma wore ka buga jamana kono kan i dado on jamana kono kuma wala ka ko décision ta on no la ni ma famia ni ma ta kala je mi mega ke Ukraine et pourtant au kele ne dundu donc ni même ka ke Ukraine salé ini farati dron il be do fili kono fili mina iba yamaria pour ga nga bop may kono parce que salé faut ingérence té réciter ka ingérence ke Ukraine il ka la canette. Il faudrait que cela soit clair et net. Mais sorry, Kabriga Jamana autant qu'on Ukraine avait Russie, avait menacé M. Russima, avait Russie déstabilisé. Donc, à Tedjana, le président russe, il est prévoyant. Justement, technologie de défensive et Romina. On n'a pas besoin qu'il y ait frontière là pour te créer une menace. Et puis, vous oubliez, Euro Robek a attaqué l'Ukraine. Majoritairement, c'est des infrastructures militaires. Des installations militaires. Maintenant, intéressons-nous à l'évacuation des Maliens installés là-bas. Bibina awe kuna fondila awe kuna fondi masoro malde munube olobe la se chugo mi anya e kafo franfina akera ere dugu dowla franfi munube no olo balaka do metro ni fon kono isa anya e kafo depuis kelen willa ma e kafo frafin jamana chama
ye wuli ka jɔ kɛ yasa u ka jamanaden minnu bɛ yen ni u bɛ fɛ ka segin u ka se k'u la segin cogoya min na bon gɛlɛya caman fɔra ko kɔnɔ parce que mɔgɔ minnu bɛ yen u y'a yira k'a fɔ u bɛ ka danfara don tubabuw bɛ ka danfara don olu ni tubabuw cɛ fɛn caman na hali bɔli la par exemple minnu bɛ taa Pologne fanfɛla fɛ olu y'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ yen u bɛ tubabuw de prioriser ka fɔlɔ tubabuw la donc olu yɛrɛ tɛ u bolo da la yen donc an b'a ye k'a fɔ farafinna jamana an masuruma jamana n'o ye Sénégal ka ambassadeur min bɛ Pologne o y'a yira k'a fɔ a ka kuma dɔ senfɛ ko olu kɔni olu ye fɛɛrɛw tigɛ yasa u ka jamanaden minnu bɛ yen u ka se ka bɔ ani maliyɛn minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka bɔ olu ka se ka bɔ ka na Pologne olu ka fɛɛrɛ kɛ ka sɔrɔ ka olu an ka maliyɛn ninnu k'olu lase Allemagne an ka ambassade min bɛ yen ka ɲɛfu ɲɛna donc u ka fɛɛrɛ kɛ u ka na n'u ye donc olu kɔni y'a yira k'olu b'olu baaraw la mais an bɛ wagati min na fo bi halisa an ka maliden dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka na n'u ma se ka na mais Basaro e b'a faamu cogo di kuma o kuma crise mana bi diɲɛ fan wɛrɛ fɛ i b'a sɔrɔ farafinna de bɛ sen koronto la a tɛ se k'a ka jamanadenw korokara i b'a fɔ ko tubabuw ta kɛ cogo min ça d'abord il faut comprendre que il y a un bloc soviétique URSS yɛrɛ ta ka taa Russie la i b'a ye ko c'est un pays très raciste ka bɔ kuma na c'est-à-dire farafinw tɛ farafin fɛ t'u jate foyi ye ka fɔ ka nɔgɔ bɛɛ ka b'o la danfara t'o la Russie o Ukraine olu bɛɛ bɛ non vous faites bloc kelenw de kun il y a quelques années de cela donc ils ont pratiquement les mêmes mentalités par rapport à ce qui est le noir donc ni nin kɛra noir la a man ka bali mɔgɔ la ça c'est le premier aspect deuxième aspect ça quand tu es absent des débats internationaux c'est-à-dire diɲɛ kumaw bɛ fɔ yɔrɔ min na kuma caman i b'a sɔrɔ anw ti kumaw initier an da yɛrɛ tɛ don a la kuma bɛ taa sara an na ni tila kɛra de donc n'i bɛ o fɛn na forcément i bɛ bila kɔfɛ de à tous les coups même par rapport à la réaction n'i y'a ye Union africaine ka ni an ka pays u ka réaction sumayara kojugu même par rapport mɔgɔ bɛ ka min fɔ n'o ye farafinw ka ko ye donc forcément a bɛ jateminɛ k'a fɔ ko i ye min fɔ ko tiɲɛ don n'o ye an ka senkoroto ye parce que an ka ɲɛmɔgɔw b'u senkoroto on est d'accord qu'ils n'ont pas souvent trop les moyens bi n'a gɛlɛyara tu vas trouver mais ka avion kelen wuli ka taa frontière dɔ la k'i ka jamanadenw cɛ mais pour i ka jamanadenw ka cɛ ka na u ka frontière in dépasser fɔlɔ yɛrɛ fɔlɔ kɛ sa il y a combien de pays africains i bɛ taa sɔrɔ min yɛrɛ ka ambassade sigilen bɛ Ukraine fɔlɔ min ka ambassade bɛ Pologne où beaucoup de réfugiés sont en train de se déplacer pour i ka se ka plusieurs sortes de fɛn ninnu kɛ donc voilà tous les aspects de la diplomatie en fait an ka suma on n'a souvent pas les moyens, même qu'avion affrété bi, qui vient faire une seul souvent c'est coûteux parce que compagnie ils peuvent se donner de l'attitude mais compagnie c'est encore plus compliqué. Mais c'est triste, il faut le reconnaître, mais il faut que l'Afrique, le continent le plus vaste du continent Bella, il faut le dire, en termes de, comment on appelle, sur la scène internationale. Non, Basaro Damagara Kumadola, c'est ça. Effectivement, c'est vrai. Nous, nos pays, on n'est pas trop représentatifs dans les sphères internationales. C'est vrai qu'il y a Ukraine, pays Munundo, Jamana Munundo, et peut-être la skidé manquant à Jamana façon quoi. Et effectivement, Maliens be fambe, Maliens be voyager, ça c'est clair. Maintenant, pour que un Malien aurait la codon cassé ou fragnon quoi qu'à noué, qu'à initiative ça pour qu'à noué, il faut qu'il y ait un assez ou identifier ou la codon. Donc à faut Malien hacker joli de bain, ou be du Jumena, ou be région du Mena, fango de don. Tant que aux statistiques ou informations mabla autorité kabolokan avec Gélia parce que n'entara en converti peut-être amnata Ghanéen ou bien Togolais ou bien am to le un avion on ka fo malien do kana parce que bebe fait ka bolika bodi bebe fait ka bolika al nere na ya so de ka fo mbe ni Congo avion nana ka fo de quoi c'est uniquement les Congolais mais les Congolais ils savent pas que moi je suis pas congolais mais ne donc mais donc uniquement pour que ça bo Ukraine kono ka c'est Afrique parce que c'est l'Afrique ou bien sur les Mali là donc mais c'est la fia soro donc franchement faut autorité moko ka wuli kan baraw de blasinga ka se ka malien identifier ku yoro don wala sa am se ka u fragnon ci mo kan nu ayo am ta ñefe nga débat kono sori Ibrahim Diallo ou ka bo ni ko ne ka fere ni we ni jatemine ke anka organisation sous régionale la c'est-à-dire Union africaine
au cas en cas de problème dans les pays européens comme ça. Organisation ferait du même ce qu'à 5 ans très rapidement pour que donc pays individuellement pays puisque Galéa be pays là individuellement mon Union africaine est ni cellule sous c'est qu'à pour pouvoir gérer évacuer les gens qui sont dans des difficultés. Juste pour finir il va y a une kelenga dame américain alerte back ka ima satellite boka ira ko kelenga dame américain du sud ga fait kelenga do c'est vrai o watu la iba et occidental be les pays occidentaux be anyi nga jamana don fait ou ka bo oui mais il on manque même Farafina jamana do parce que bien avant l'éclatement de la guerre le Maroc a envoyé un avion pour aller chercher ses ressortissants pour rapatrier. On attend jusqu'à ce que fin aywa ambe segna na alta mali kanko la amba ka fo ACIA oluko ko ube jamana kuntigi yere ko ka wele ko aka lanyini aka gouvernement ku ka position clarification avec premier tri o e point do fo point mini o ma ben olu jimisra fe olu bolo bibina ko be chugo mi ko abe chuga mi na tanto ko akore yere kala wale ya yere shekele amba dam nani Basaro nous avons communiqué et à Tchougodi. C'est inquiétant. Tchougodi. Ça, comme nous, quoi de moi, la sera. Parce que, il y a une communication, il va donc, oui, nous sommes déjà organisés au Kidal, au fini de la bolle. Au coffre, nous sommes Tombouctou, quand nous avons fait, je crois que nous avons fait communiquer communiquer qu'on a commencé comment même voilà c'est là où il faut que la population parce que alibi ni ma fille accord d'Alger nous la wala kuma refo ka ko bara sumaile no ko amika se suma bara la o ba yira ko mali jamana kele jamana dombe malien kelende o be jumani fo isa ko ka population azawat ko ka usiga kan ko ulu sigile no alibi o ka la nyini no autodétermination o la wala libre amu famara ko kuma me discours kono exactement voilà pourquoi je dis c'est inquiétant ça. Maintenant, au coffre, à l'oublier Sema, ou à Nini Sema, à Chia Nini Sema fait. Sema fait la position la clé. Ou le coffre, Sema fait communiquer au don, au kuma quelqu'un pratiquement, qu'à Sigi au cas. Et ça, à beaucoup la sera, parce que ne bolo, à un terminal beka. Avec la sera mon ça, mini ou communauté internationale, notamment l'Algérie. L'Algérie qui est garant de l'accord d'Alger. Allez y mise en œuvre, c'est l'accord d'Alger mise en œuvre, allez de la présence ça. Ni ko inkera fobi c'est vrai qu'en autorité au mapement parce que ni comment y est ou légitimé quoi en fait voilà pourquoi c'est difficile aujourd'hui pour le président de la République de répondre à l'initiative là mais Algérie ne bolo Algérie ganga kuma kaira ko nunu ni communiquer mais ouais la ni minke kaira ko antemina ni ko inka amena maintenant est-ce que c'est un moyen de pression parce qu'en bas donc mais wati mina wati gelen notamment par rapport à la transition ni Algérie une proposition no ke Mali par rapport à des durées de transition bon mon côté à Mali banama parce que alibi durée ma fixé follow donc la ni militaire au banquero ma tant que ma fo en mindo mais mon retard aussi c'est aussi des moyens de pression pour l'Algérie voilà ça le mec a mis faut en et durer la transition d'1 an à 16 mois au lawalali en a son au ni au moyen de pression ben mindo mais en tout cas je trouve ça que le calendrier c'est-à-dire ni fora wati mina wati do abe mo lasira et commune de ko mo lasira latine ika kuma ne tando dorme taje effectivement ne reka fola ne ka jatemina na communiquer il est venu au très mauvais moment parce que mouna mais accord ou fena fin de famille tien accord fena me ka traîner de ça John Nodo accord me ka traîner mais John Nodo effectivement mais avec la question John Nodo c'est pas seulement les Maliens. Il y a un comité, il y a un comité de suivi de l'accord. Il y a un comité de suivi de l'accord. Donc il y a police territoriale mais à beaucoup au bout de. Est-ce qu'on fait un tal? Non. Après qu'on a fait l'assistance de couper la parole. Il faut faire accord d'amener du désarmement. Désarmement au maquet. Et puis il y a un comité. Mais il y a un comité de police territoriale mais il y a une solution désarmement là, au DDR là. On ne peut pas prendre les autorités de la transition pour seuls responsables de la non-application de l'accord. C'est impossible. Ni au cadre, il est fanglement de qui.
Mais accord mise en œuvre et autorité ou joroba be ala wala joroba bala, ça c'est clair, ou joroba là, mais c'est pas eux seuls, au Loudronte. Il y a un comité de suivi de l'accord qui est là, qui est composé des autorités maliennes, qui est composé également de la médiation algérienne, des deux plateformes, tout au bas de Bakono. Maintenant, ma c'est marché, c'est que quelque part il va se donner marque à Baraké. Mais au dos, au Idjone, on ne peut pas dire que c'est seulement les autorités de la transition. Donc, il faut au de cas la guerre. Donc, nous accorder et faire communiquer ni en nana au mauvais moment parce que avec comme ici ça avec tient dit les gens qui disent que les rebelles là sont manipulés par les occidentaux. Effectivement, c'est comme si parce que aujourd'hui mais attends, on a et Francis tu mets à Watimina. Effectivement, au cas la ini chama ou chama fo. Mais utu makuneno. Mo ko se ka jatemina tugo de ka fo de Watimina an ko Francis ka ta ka bonga jamana ka au lube au période fini choisi pour que ka se ka ne ma façon fo. Ça veut dire que moi prévu tembolo ka fo ko français ou du korma tundo mais ni kuma fora haklima ba famu Salif bisa ni koy depuis dialogue national là fora ko wa accord ni révision mais accord révision est pas beaucoup barre est-ce que c'est quasiment impossible non on est quand il faut forcément faire ça parce que déjà buna on y a accord signé la tuga mina ama signé Malion ka nafa mbama ye accord signé la fanga kuntana accord peut-être dia kono mi be ke mo ka nafa kama oui mais accord ko ale se ka modifier accord yere o fa kono ko ale se ka modifier donc en a solution ni accord mana signé kele kofe aw be o accord mi signé la kele kofe surtout que aw be position de faiblesse là aw be fait kofe o ka ja aw la chogodi non mais afora accord kono ko accord yi papier anya mi foni kam se ka yele ma do ala condition ne kon fora yele condition fora la mais ami sita ni malien particulier ko ale be fait yele ma de ga do ala donc solution ta la faut accord ne ga yele ma sinon il y aura toujours un blocage volonté politique c'est pas la volonté politique c'est qu'à manquer ou sinon akuya an autorité ou kuya essayer ko ame police territoriale ko ina naw mais ni ay muya bloqué c'est parce que peuple yere information quasiment impossible donc du coup ils ont été obligés en quelque sorte par le peuple légitimité mais nous mola Doni Dongoma on m'a accord kana Doni Dongoma non accord on est Doni Dongoma ya ni mala ya do ya pe fa ya do ta ko fa ni ma do yere ça donc du coup solution qui est mala accord ngana modifier Malion benaminka ça au début fort bon arrêtez la fort ni ko ibe accord non application ta kalaje qui be Mali accusé ou ibe bi Mali kan parce que muna désarmement ko fort ani police territoriale ko fort c'est juste un moyen pour ces gens là pour pouvoir rester avec leurs armes ou les polices territoriales ñew on va plus parler de désarmement donc malien benaminka vraiment malien ko kube mi fait vous fait quoi jamana ga chogomina o taramina c'est mani fengo maye au dialogue national là o kuyi anya jama sorry ben dialogue d'accord kaba c'est ma ka communiquer ACIA ka communiquer c'est venu au mauvais moment mais aussi au bon moment pour la ACIA parce que c'est le bon moment parce que au Loubolo mom tumbe ku juguruma tinji o takara ka bo moli kono maintenant donc il faut communiquer wajibi de don ACIA de même baka flata la ni francité moli kono abli donc ACIA abandonné non francité menale terroriste o kun fora en menale kaba ACIA ka communiquer kule kanjoro de don pour alerter la communauté internationale na mana an demain francitara mais aw munun be ya G5 Sahel ni MINUSMA munun be ya na mo janto na donc accord ni koni abana kaba maintenant au moment où on signe l'accord le Mali était en position de faiblesse aujourd'hui le Mali est en position de force donc wajibi do uka kuleta pour que accord ni akase ka blasinka mais une chose est claire basaro dasira Algérie ka jeu ma ne madala no donné parce que chronogramme mi bora kaba par rapport à ce qui a été
élaboré qu'a dit CEDEAO ma u b'a dɔn k'a fɔ ko 16 mois pratiquement intenable a tɛ se ka kɛ hali Algérie yɛrɛ b'o dɔn chronogramme continue Algérie b'a dɔn Algérie yɛrɛ b'a dɔn 16 mois ni c'est pratiquement intenable donc non pour vous dire que programme continue donné do kaba donc Algérie tɛ se k'a fɔ ko a bɛ a kɛ pour que ka mɔgɔ ninnu u ka décision imposer non Isa n'i y'a jateminɛ communiqué na jumɛn de bɛ fɔ k'u ka fini tugu parce que zone u ka fini tugu k'u labɛn Isa communiqué in tile joli a bɔlen bi a tile joli a bɔra depuis dɔgɔkun a bɔra dɔgɔkun de kɔnɔ lundi ou mardi mardi Isa communiqué bɔra mardi i ye kuma dɔ fɔ sisan kuma dɔ ko HU a été déclaré comme comment on appelle une organisation terroriste et puis pour la première fois an ka kan dɔ attaquera kunu pour la première fois donc e bɛ ka lien k'o ni ɲɔgɔn Isa il faut faire extrêmement attention n y'o de fɔ n ka kuma daminɛ n ko c'est très dangereux c'est inquiétant mais il faut faire extrêmement attention sori ko ninnu tagara tubabu ma taga sori tubabu ko k'olu ka tagali ko c'est un processus qui prend 4 à 6 mois donc ma taga ni kuma ye waati ni mɔgɔ an bɛ taa ɲɛfɛ l'ambassadeur a été rappelé logement social logements sociaux décision annulée Jakurunya kelen sori Ibrahima Diallo b'a daminɛ la est une bonne chose c'est Aketo ne ka n ka récépissé filɛ bon n bɛ min yir'i la décision sage ou communication non n bɛ nale i tun k'a fɔ a bɛɛ ka na non fura lasine na n bɛ n ka récépissé yira pour argumenter concrètement n b'a fɛ ka min fɔ kaba n b'a fɛ ka min fɔ logements sociaux décision min abrogera nin ye kaba ne b'a ɲini Mali marabagaw fɛ maa minnu ye dossier déposé légalement traitement kɛra u ka dossier u n'a ka kan u ta ka d'u ma maa damadɔ minnu bɛ yen ni dossier ma déposé n'olu tɔgɔ don la n'u tɛ tɛmɛ maa 100 kan olu ka bɔ a la. salut décision sage annulé décision vraiment décision min don a kan ka fo kosɛbɛ parce que fɛn in kuma cayara même si hali n'a sɔrɔ maa dɔw b'a ye Mali kura sɛgɛn non Mali kura ko bɛɛ mɔgɔw jigila kun tigɛra population kun jigila tigɛra n'i ye ko in kuma ta k'a lajɛ réseaux sociaux kan i b'a ye k'a fɔ a kɛra déception ba de parce que espoir ba min bɛ mɔgɔw bolo ka da ni an ka ɲɛmɔgɔ ninnu na Mali kura ko la vraiment mɔgɔ caman kɔni kun jigila tigɛra le fait que nin kɛra pour moi c'est vrai que dɔw caman b'a la olu t'a déposé légalement olu ye procédure bɛɛ respecté je n'en disconviens pas voilà. Mais o tɛ se nin wolomali ka bɔ ɲɔgɔn na tantɔ c'était trop difficile donc la meilleure façon de gérer ça c'était que décision est annulée mais au-delà a man ka dan annuleli ma décision annulera mais minnu sɛgɛsɛgɛli ka kɛ minnu ye nin ko kɛ ka se ka nin don a la ka se k'olu sanctionner isa o de ye jamana o de ye Mali kura esprit sanction kɛra ka ban Mali kura sɛgɛnna mais Mali kura rétabli la cili dɔrɔn tɛ sanction tali o ayi parce que décision est annulée dɔrɔn tɛ et mɔgɔ dɔw bɛ yen parce que il faudra voir après logement bɛna kɛ cogo di première chose baara in yɛrɛ bɛna waati joli ta parce qu'il faudra pas encore que an ka kɔnɔni kɛ san kelen san fila yanni lisi ka bɔ yanni lisi ka bɔ tuguni donc je crois qu'il est important que fili tɛ fan bɛɛ o fili bɛ yɔrɔ min na o ka corriger rapidement minnu n'a kan ka d'olu ma décision bɛ kɛ décision sage ye cogo di sa ni lisi kura bɔra minnu n'a kun kan n'olu tɔgɔ tun bɛ lisi la olu tɔgɔ ka sɔrɔ lisi la tuguni minnu n'a man kan olu tɔgɔ ka bɔ lisi la au delà sanction foyi ma ta fɔlɔ on a dissous une commission mais Issa faut-il mailler mɔgɔ min filila non en fait pour moi c'est juste une question de communication que le ministère a fait. Moi je ne suis pas du tout d'accord pour cette annulation parce que pour moi c'est l'injustice mais bien sûr mais ne fantane ne a fait déposer ne a sɔrɔ mais ça a été entaché de fraude mais justement Issa c'est-à-dire ce n'est pas voilà pourquoi nous y a une décision annulée ça devait injustice de créer jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛ yen k'a fɔ qui n'a pas de bras long qui n'a pas payé d'argent
a eu chance de sɔrɔ comme anw n'o ɲɔgɔn na ne postule la siɲɛ kelen dɔrɔn une seule fois j'ai postulé n y'a sɔrɔ mais mɔgɔ bɛ olu ye siɲɛ 8 de kan depuis 2002 dɔw bɛ ka fɔ sisan ayiwa an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn wagati koronna kosɛbɛ Bintu Nafo ale bolo tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la arajo fanfɛ Ousmane Togo ye réalisation na min ye régie d'antenne ye Dramane Kone an bɛ lamɛnbagaw ni filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo o mana kɛ fan o fan bi foli kelen dɔrɔn de bɛ kɛ o ye Bamusa Sisoko Jogolojo an b'i fo aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni jamukan kelen Papa Balo fana bɛ yen an bɛ Papa Balo fo bi an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni jamukan kelen kɛnɛ kan Salifu Jara Mali Actu Sori Ibrahim Diallo Renouveau Basaro Aidara Amap Lasine Bois journaliste aw k'an bɛn